اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقدار لازم آمين. لله رب العالمين. سمارة يا مرو نهادا وليتون براتش عنتا ولسا أسلموا نعم أنزغرا هير الله على كمول هير الله آمين لما ونيما على كداما آمين أفلني الله على كنياملو آمين جمانا مالي على ككشي آمين كرجاتي هرما خصو آمين صلى الله رسوله وسليم سمارة براتشي كاتين دانغتا برو نموري نعم شوينا نعم أو بلمكي نعم شوينا أو دنگي نعم أني أو كغربوكي تي نوي بدر علي سنغري بالبلا يا مردو على كديني نيدومبا تي ودو وعلى كديني نيفوبا سانغرا على كدوكولوكا ni ala yɛrɛ ka diɲɛ ye yanni ala ka saga wɛrɛw ka na an k'an yɛrɛ ye kaburuden kɔnɔ silamɛw silamɛya de ka di nka nafigiya de ka jugu nafigi sɛgɛlen don nafigi lafiya tɛ saga si la nga silamɛ wasalen ni a munyamunyane do saga ni waati bɛɛ la ni silamɛ ye hɛrɛ sɔrɔ silamɛ bɛ ala tanu n'o hɛrɛ sɔrɔli ye ni silamɛ ye tɔɔrɔ sɔrɔ silamɛ bɛ ala tanu n'o tɔɔrɔ sɔrɔli ye mɛ anw ka jamana in kɔnɔ yan jamana min tɔgɔ ye mali nafigiya ɲɔ ɲaamiya hasidiya b'an fɛ yan juguya b'an fɛ yan ka silamɛya tɔgɔ wele an yɛrɛ la k'a sɔrɔ an tɛ pɔri la silamɛya la o b'an fɛ yan bɛnsɛngɔniya b'an fɛ yan dabalijugu b'an fɛ yan musojuguya b'an fɛ yan wa cɛ jigɛniya b'an fɛ yan faama cɛnikɛla b'an fɛ yan mori nkalontigɛla b'an fɛ yan sungurubaw b'an fɛ yan gulɔsow b'an fɛ yan mɔgɔ fagalaw b'an fɛ yan o bɛɛ la misiri kelen kelen bi yan silamɛya diinɛ dun ye jogo diinɛ ye silamɛya diinɛ ye laadiriya diinɛ ye silamɛya diinɛ ye bɛn diinɛ ye silamɛya diinɛ ye keleya diinɛ ye silamɛya diinɛ ye ala dɔn ni yɛrɛ dɔn diinɛ ye o silamɛya diinɛ de b'a fɔ an ye ko faama ka juguya dabila ko muso ka fara dilan tigɛla cɛ la ko cɛ ka fara jigɛnlenya la muso fila ni ɲɔgɔn cɛ ko den kana kɛ dagaden ye ko karamɔgɔ ka kɛ tiɲɛtigi ye moriw kana mɔgɔw faga dɛsɛgo ka dabila bingali ka dabila n'o kɛra diɲɛ bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni silamɛya ye mɛ n'o ma kɛ lafiya tina dɛ n'o ma kɛ an tɛ hɛrɛ sɔrɔ dɛ n'o ma kɛ ɲani ni ɲani dɔnna bɔ yen dɔnna na alakira ba sallallahu alaihi wasallam a ko walahi ko mumini bɛɛ ka sa diɲɛ saga dɔ la k'o ka kusa ni balo ye saga dɔ la ni ye tiɲɛ sa walahi muhamadu ye kira ye a ko saga bɛna se muminun ka sa k'o daga di mumini na ni dugu ka jɛ ɲɛna ye ni min mɔgɔw de da kira la sallallahu alaihi wasallam ni min mɔgɔw da muhamadu la k'a fɔ muhamadu ye kira ye sabu kira sallallahu alaihi wasallam a ye nin fɔ don min o y'a sɔrɔ diɲɛ ka di o y'a sɔrɔ bɛn bɛ yen o y'a sɔrɔ keleya bɛ yen o y'a sɔrɔ ala dɔ bɛ yen mɛ muhamadu ye nin fɔ ka dalilu min d'a kan n'i y'o lajɛ ka n'an lajɛ bi i b'a dɔn tigitigi ko kira ka bɛ don min ma ko bi su in na don kira ko cogo di a ko muhamadu ko a ko silamɛw n'a y'a ye muminu n'aw y'a ye a ka jamana tiɲɛnikɛlaw olu de cɛyara n'a y'a ye
aga jamana wartigu olu kera hasidiwe na yaye aga jamana nafolotigu hini tula na yaye aga jamana karamugo utiga chienfo na yaye aga jamana donibo magari tula na yaye aga jamana famo ko hini tula na yaye aga jamana fando ko hasidiya ani famo juguya ko de fando nganyana ko nayo ye sangamina ko sagana ko mogo ka sa shuina ko de ka kusa shini ndugu jeli anyana niche wa kunna yaye ko aga jamana wartigu ko lubuga hine fandona na yaye aga jamana karamugo ye chienfo na yaye aga fando maga asiriye na yaye aga jamana muso kera ladriye na yaye aga jamana chawma jige muso flani nyonje ko nayo ye sangamina ko sanga ko jiye kadi ko sanga ko mumunu nga balo ko ka kuso ga saye Ola kirako ko sanga do birase ko dugukolo jugorla bi jani dugukolo savela ni o sanga sele ega wartugu flebani hine teble fama flebani hine teble karamogo flebani hine teble moru flebani hine teble domo flebani hine teble setugu flebani hine teble dutugu flebani hine teble dugutugu flebani hine teble almamu flebani hine teble muso flebani mo hine teble du flebani dugadia bana ni o ye sangamina ko sanga dila ko saya ko kusa mumuni mani balwe wallahi sumatallahi mumunu ayado kwanga sashui na ko de hera anga ni shinindu ka janya dai lafiya te jena ya ngoji toro kabu jiye nyene kabu jiye saka kabu ko malo bana obi fo jena ya nyom bana obi fo jena ya naso bana obi fo jena ya kuratigara ngode jeya batri bana ode jeya dedo mangene ode jeya doga fura bana ode jeya doga bana jugera ode jeya petara nanga toliye ngode jeya anga so yiri chuna kono ode jeya anga nyega frila ngode jeya ngakoko bina ngode jeya anga go bina ode jeya parman nabi ngode jeya je toro kabu wallahi la fiate jena la fiatala wallahi ni toro do yukumulobo na claro la do wa kumboku je toro be na for today ni today ngelenda ibita doro duguma foga tase tubomo wallahi ni toro do bora do bina fonga sa anti lafia mumini ka lafia na ye melekele moti domi anyela o e toro bale mumini ka o lafia na le nga yana ngo soro toro muso gasaka tigido kono wulila o toro do muso gasaka tigido ajigina de turala toro do fle muso gasaka tigido muso jigina muso era turala toro do fle muso gasaka tigido chere fatura ka muso to akonoma toro do fle de era wolle tamando o sara ni toro do de sandan duru de sara woni toro do mme muso golo manyable ni toro do nyere mangana sila ni toro do nyere ben chugo la sila nden chugo doble o toro do ndara kasola ke ni toro do obma nyobana o toro do sanyi manna o toro do jichera kuju o toro do klemo bo o toro do klebo kuju o toro re fertala ba fere jume ko wata kullaha ko gasiralanye ko drone bisega angla ni siralanye kadda alala ko ni min kera alafe sagamina ko de bi fam ala ko nale ala kunya ka dave umla dave minunye ala ka farida jolewye tawadul jariyati kote ko dave sari shara jolew ko ni ala kunyolu bla ko to mogodo bulu ko hunu tigi fa walma ko tigi kunava ko ojume klem me bossa dongodo na so ko kle kundira to wuma ko be kle marché sagam ngadu yo babo sagam ngadu badu uba ubi farafina bla shule ya samwa wallahi wal makatiani we nyume kama me ala ko kle te to bulu de abenne ala de bulu
ma boza ko yalla ma dogo za ko yalla wallahi ni kile kundira ema do bi bar do leti fa kile gambi iba jodo ko barake ala ko kile tetibulu ma tumulu ibi ka barake kile kono kile mo ko te mo la kile farda jole do dungu do ba ka barake ko te mo bulu na kundura do bulu ko ona hum fanyongo ni kile go kungwe dira ma amtan vebe ngo chebi jia ka don mo bilen do ngaze ka nasare bon ni atron ni de bora sila ni mitasla ko che ko kile foro ko dugude ko kan ke mi ka bar do gan kile titane do ale era tiketa double shisho ala mo ko tendela mo ko tela ala ba ka kile bo to mo ga dai ka dugo to mo ga dai bo mo to la ku sanyi farda do min joledo sanyi nani ni sanyi tigeli o be ala de bolo no kumlara ando bolo nyamanyo tigi faul mo yanfa ni jino na kodu amo klobo ni ji tigara kodu amo klobo no ko kundoro mo bolo ano tiyan antiya bo ma pour que davo ngana yontonyo sabu ni sanyi nanabi ka na shini ngene ni sanyi kle wolo vlange abina obi dave do shilatunu peu ka do goloka wallahi sigato dave do bi balo sanyila do bi balo fanyena do bi balo klela do bi balo shukolla do bi balo klebolla mais opma nini mabo aketugo la foni nga falvale no ma kedro do bi sakuba sigato la wallahi dave do be to ye kenema klefa bada ko ke here ima oluka bole shufela de ani kile tore bolo etolu fa ba pour ko kanake ala ko kile te farafin bolo ate faraje bolo abene ala de bolo sanyi te farafin bolo ate faraje bolo abene de bolo dugu jenni kile bini ko be ala de bolo sigatola muminu fo itne ka angla jena ni ala danere nga mogo ko ku dame ala dame ba ka dogo mogo la wallahi aka dogo sabu ala ko sari ni dara ala la fi ka dala ala ka fen fulu we ala tay ko ko lo chen o de ala dana do ni mogo ka bi fe ka ti fa fe kanu ma dafa de ati fe ati fe ni mogo bi fe kanga ki fa fe ka ki ba fe ka ki de ouve mais ni mogo ko mbe fe ifa mani ba mani ide o mani est-ce que obi fe o mani dala ala la kanga dala ka minona wa ala ka minon na wo do dima ni ala ka minon woro be ni o laje na ndara la tigi billahi amaga fe mi ngandoke sagara le mané kalpie woro kitabu wasuna o pie woro ala ko ni mogo ni kelni jen abi fokete le mané ajoy kele mi woro do e ka woro lamede afolo ko ka da ala yerela me o ala dane ine no de bi ana gelabi wuli nyani bi wuli pour ki dala ko ala dane ate auna mi no dalu dima sesa flana ko ka da ala ka meleke wala wallahi mo do ko ku dara ala la udala udandala no damala ukanga da meleke kula boni dara meleke kula billahi ikabara tikashani sigatola abada ni dara meleke kula ikabara tikajene mo dalu dimasisa police bebe police do gendarme sorasi amudo ni nako ngo baru sorasi ke chefla bi kerela ni marfoy ngoni shoni ke drobi mugu chila enye be olu lay krefe eni ala chebe shoni ke abada atekunda me ala ko kurane kono ala e meleke do blaka jurmu saba anofe ko ba ngere flala ubuga yala anofe me eni ala che ka do ko meleke bi krela ko wala muso tige eske darana la abada ka do meleke bi krefe ka wala frosh do bara jugu ka frola e so ngwa ka do meleke bi krefe ka glat ge chala ku mangane ka sro meleke ado banatila o se kake dake de meleke ko de la ni dakera la ite so nga fere wala tele fere mimmi di mali wallahi sigatola ala dane ni ala dane bila dabi ke meleke wala ni dakera meleke wala keta ni fota ibado meleke bi ki shui no kere kan ngami fo kan ngaminge ibo jati mine kile mu mebbe kono pour que meleke o kana tani bashi sigatola
amma asabana do ko gadda Qur'anina kitabu jigilew Tawreta Injila Zabura ani Qur'ana ni ala ka kitabu ye minnu bɔra ala yɔrɔ nka n'a fɔra Zabura ye kitabu ye ala ye min digi ka di nabila Dawuda ma alayhi salam Dawuda tile o mɔgɔw marala ni sariya min ye o bɛ Zaburu kɔnɔ bon ni karamɔgɔ min ko bɛ Zaburu ta an bɛ alimami caman lamɛn ko wajuli nɔgɔyara an fɛ ko hali Zaburu kumaw k'an da tɛ se o ma ni yɛlɛ ko da ye Zaburu ma jigi Muhamadu kan anw yɛrɛ ko tɛ yɛrɛ Dawuda ka mɔgɔw ko don Dawuda sara a ka mɔgɔ bɛɛ sara Zaburu tɛ nafa ɲɛ anw ye bilen ala ka kitabu don an d'an m'o la nka a tɛ nafa ɲɛ anw ye a bɛ Zaburu kɔnɔ ko adamaden e bɛ sɔn ka dumuni kɛ k'i kɔnɔ fa k'a sɔrɔ saya sigara b'i ɲɛ k'o ye haramu ye i sabali ka dumuni kɛ k'i fa k'o tɛ bɛn Zaburu ko adamaden ne kabakɔrɔ la e bɛ sɔn ka yɛlɛ k'a mankan bɔ k'a sɔrɔ i ma kaburu ma ban fɔlɔ ka yɛlɛ k'i yɛlɛ k'a bɔ o ko ye jurumu ye o don a bɛ Zaburu kɔnɔ k'aw bɛ sɔn k'a tɛgɛ fila ci ɲɔgɔn tɛgɛ ka yɛlɛ kɔ saya sigara ma tɛmɛ fɔlɔ a bɛ Zaburu kɔnɔ e bɛ sɔn ka t'i ko k'i jɛ k'i pari i ma don kasankɛ la fɔlɔ o ye Zaburu kuma dɔw ye ninnu y'anw ko yan Muhamadu nalen Muhamadu yɛrɛ ye ko k'i jɛ Muhamadu yɛrɛ la o kɔrɔ ye ja Muhamadu ko tɛ nin ye o nin ye mɔgɔw de ko ye mɔgɔ kana gɛlɛn minnu tɛmɛna olu maracogo o don ala fɛ o de ye Zaburu ye Zaburu kɔfɛ kitabu wɛrɛw nana Tawreta nana o dira Musa ma nabila Musa o Tawreta kelen o kuma dɔw taara k'olu kɛ kitabu wɛrɛ la ko Injila o dira Isa ma a bɛ min wele ko Bibulu Musa ka kuma caman b'a kɔnɔ mais o kɔfɛ Muhamadu nana kaliki la sallallahu ta'ala wa sallam Muhamadu nana amina ta ka bajo ko Muhamadu nana kikami ko do Muhamadu nana Muhamadu mi wela ko alamin o bene bana ko wallahi kafiru de ko kirama ka soro kirate ati seri yɛrɛ fɔlɔ ani ala ti ɲɔgɔn dɔ fɔlɔ a ma wele ko kira fɔlɔ samu ka hakɛ ko Muhamadi el Amin ko Muhamadu min ye danayaba ye Muhamadu danayaba n'i ye 100 d'a ma ko k'a mara i bɛna sɔrɔ 100 kɔrɔ min dira o de don danayaba a ti ɲɛbɔ maa ka muso fɛ danayaba a ti ɲɛbɔ maa denmuso fɛ danayaba Muhamadu dati do wale kungo la danayaba Muhamadu ti maa kɔrɔ fɔ danayaba anw ye danaya sɔrɔ e la el Amin danayaba mais aw ni ala cɛ aw ka kira anw ka kira ninnu ka kira diɲɛ ka kira o wele ko danaya mɔgɔ k'a sɔrɔ kira yɛrɛ tɛ mais kana ye misiri kɔnɔ danaya tɛ yen bilen a bɛ ne kabakoya n'a bɛ Muhamadu nɔfɛ ka Muhamadu wele ko danaya mɔgɔ k'a sɔrɔ kira tɛ kiraya nana mankutu sɔrɔ Muhamadu la danaya kiraya nana o danaya tɔ dafa mais n'a fɔra ko anw k'an bɛ kira fɛ anw ma tulo b'a la misiriw kɔnɔ anw ye kira mandenw de ye kira Muhamadu mandenw tɛ jeni anw de ye kira mandenw ye anw bɛɛ bɛ taa alijinɛ kɔnɔ anw bɛ tulo b'a la ka taa de ko kira mandenw jɛnɛya bɛ ɲini k'an ta cɛ mɔgɔ faga bɛ ɲini k'an faga janfa bɛ ɲini k'an faga danaya tɛ yen n'i ye wari di bi hali alimami ma ko k'a mara a b'a dun paraki a b'a dun i b'a di k'i kɔdɔ walayi hali t'i kulo 15 kɛ n'a ma dun n'a y'a dun n'i seginna ka na n bɛna mɛ n ka wari nɔfɛ a bɛna sigi kun ni muso ka tin wulila karata ne ye dɔɔnin da yɔrɔ n muso ni karata n ka fani ni jigin ni saga ni karata n y'a wari ni don la i bɛ n kɔnɔ dɔɔnin ni sugu jɔra
ni ne Muhammadu chetabowe ni ne Muhammadu nonablawe Muhammadu mi wella ko danaya mo Muhammadu e muso soro ko danaya aw ma foyi soro jena ko danaya fo foroja buyani mo ko shin namara danaya ala wallahi mumnu aw nga dalala wallahi ko ni damala la de ko ka da kitabu jiglela ka bala yorola anga dala ko kitabu nu ya ala manga e namara pumate me qur'ana e muhammadu tay o de anga kiri foro ni kiri labaye qur'ana ale yakunu ngofo ka bifo ka shinifo muhammadu sorla kata ala ko aujourd'hui, j'ai parachevé pour vous votre religion musulmane. J'agrée l'islam comme une religion pour vous. Si quelqu'un est contraint par la faim, sans inclination vers le péché, alors Allah est pardonneur et miséricordieux. ala ko bi ne ala nga dine dafa kadi muhammadu makabla kana nga min fo obana ala kan nga min fo qur'ane o ba pew ko hali ala kun nga ngata obana o pew ngo dine dafara kadi kirama obma qur'ane puma joli ma dezaba kun mo puma bipma anishini o qur'ane puma mais au chine jumay lahara bi jumay mogo mana wolo wati ni korne kala domi ibi mi fo do korne pmono ka do wa kunu mogo munun de bena olu minunge qur'ane o lakale qur'ane ni wale asabai wa qur'ane be kangardali mamadou afo mogo ye ku kana jene yake ata kangarda ye mamadou afu ye ku kana nyomva ata kangare mamadou afu ye kana namarake ata kangare mamadou wortugo ka jaga bode ata kangare ya mamadou kana nyon nabalde ata kangare mamadou ni ibsega kle muzuri nyonje ibsega ta fonnani ni tsega kle dakhilina kangartani ya qur'ane be kangarda kasro kana alabasa mamadou do ni ngata nyini ngula o pumanya foye mor dole ngata nyini ngula mor wanairi ngabini ngade qur'ane beni kanga da qur'ane wallahi bo qur'ane re ko ka da kitabu jiglela kabala yoro inafo injila taureta zabura nyo mnufi ko mogo mana siga na ko ala mangado ko kafira wallahi sigatola bo dobo mata chrétien doyota ko ala era ko qur'ane kono ko islamo gadda biblula ko me kanda de biblula basite ala ko anga da biblula anzona bo on na mala on na me biblu mina o de biblu isa nabla isa ka biblu on na modela mais on nande marki ka biblu la on nande yohana ka biblu la on nande paul ka biblu la on nande jean ka biblu la on name biblu isa de la isa de créé paul machi jean machi mark machi yohana machi on tani no corneto do no na sinyi ko poli on da poldo wala andado anga sira talaire o kerito ka puma be poli ya fota jean ya fota marka ya fota yohana ya fota be isa era kota obana pe obana tubulo nini ke jage ye debake naru ne ka jedi na alhamdulillah no ka mangwa ka ala ka maklim be fo bibulu kono ala ka makli billahi ya masego fo wala masego ya desa ay ala ka mo dingel be akoko ala ka chama de be bibulu kono ko ala sega fo ko ala ka de te fengeni la ko qur'ani la ngu qur'ani go ngu me e ala ka fota bibulu la ay minna la ko Yohana Matthieu 21:17 Matthieu adota Yohana adota Paul adota mume Paul ko tew Paul te alayo billah wan otede hal ni makala fiu ini chrétien mana nyonye no ko le passer ko le donbay islam ke ka nyini ngadron ko bibulu be aka fodron alaga pmay menye ako klemvu nyana billahi atsagafo atese wallahi
aba fara ko Yohana ko o te ala ye ba on ga Qur'an bela Muhammadu ko o ta Qur'an kono Abubakar Siddiq ko o ta Qur'an kono Sayyidina Ali ko o ta Qur'an kono Qur'an de ala ko Chindo ala ko o Qur'an doroye mais hadisa de be kerecho fana to do hadisa nunu ne kira Muhammadu baro minge anyana o de to ko hadisa kira nyana mai baro minge la causerie du prophète bo o hadisa nunu o de kira ko o de oluwe o ma saba do ko kira ko o de oluwe me Qur'an yere de ala ko wallahi odo mo amabane bible mo wara bi fonyo ngore ala ka pmatew ala ka kuma bibulu tse ka fonyongo me marki ka kuma bibulu bi fonyongo Yohana ta bi fonyongo wallahi sikatola ngo bibulu lawo abe ko ni sanuma bina no nana beka dawla beka tugula ko bina laba o be bibulu ko chindo ya ebo kordo ni sanuma bamanangado e bibulu kana o ba fo ko ni sanu ko ni sanu bina mais olu ko ni sanu ko mogote ka soro ni du o kanga do mogo de la pour que ki wele ko ni sanuma wallahi sikatola ni jala o te fanyede fika wolo folo amma ni ne nana do mogo mina o de Muhammadu we o la wele ko Ahmadu koro de ko ni sanuma chindo bo chrétien were ka papier o de ko Muhammadu bina akode ko ni sanu bina o arabu kade ko Ahmadu bina wallahi ko ni Ahmadu nana beka dawla ko bina Isa ka kuma foli sebendia ko bina laba sikatola ngo nale o mason o ti son sabu olu bolo ko Ahmadu inganga bo olu de kaso ayo amabo eminge bangarala wa betede billahi imogo be feka bor na mabo etro mo tiso ay kire ko ka galele o labi arabu ka kitabu bawi ibanga karamo bawi anga waju ikala baw anga shego baw obi kitabu do kala kapuma do fo kira do ma wa tiendo fana sebemetere ma begalwe karamo baw ba fo tele baw la kuy malla ya yorobe tabako nga begalwe sangare mo galo do dimasisa ka yirla galo do atende na kara cin ala kana de kishifiyo Allahu akbar me karamo be ba fo braski aklabe tabako nga bebe filasabu be arabu ka papier de kala worola wallahi sikatola mo do dimasisa aya me dongli dalaw daya zigri dalaw aya me waju kala daya ko nable nuha yella wulidilla amo me ko lahara do ko tsika kuma ala fe kata do ko ala ya fa mo ya fa galodo sare brati chefuite abrati chete arabu di kan lo gushido sikatola sabu arabu sadi fanyi ko do de nawnga mo buyena aw mo tanu bo tanu ndo fo nga doga mo doya pour que kanga mo korota arabu nanfigu ko to ga Muhammadu jawga korota ko mo be krefe olu kre to doya kasro mani Muhammadu yere to do sare mina dimanche ere ni alache nabile nuha de kre folo min kira abi nyede la o de nuha kira folo Muhammadu e kre folo doni de la me kene ganjara kala iflani o de nuha moy na mede nuha kira alafe ay sangeme kono doni sambi duru ka abika wajude ke mo min zona kada alala je bela kitabu ko ma bishiki Allahu akbar ne mo mina otuwe aywa aw ni alache nuhay alaka kire nabi mado folo do abina mogo wele amuso madda alala o maso alala ay dinani soro o dinani shimaso alala aga jamana do maso alala ko nuha temendo ko nuhay wulu deni yemenge ko nuhay bolo da kofe ko ga yele wulula ko wulu ko nuhama kebi yele ngara ko mungera ko nuha ngo kenyiti kugala ni dagala lawa aw ni alache alaka kire bin fo abada atafo ali alaka kira tere billahi ne jurmu to tson fo wulu wallahi ere chi minga mo sende ko ke e bi tayela alaka debe do alaka kira ko nge abada atake uya kaloda uyi galo danu hala ulrola wallahi sikatalla
Kabako. Ni ko lahara do kuma be Muhammadu bolo. Mais aw tɛ se ka kuma di Muhammadu ma lahara kɛnɛ kan k'a sɔrɔ an ma Muhammadu faw dɔgɔya wa? Tiɲɛ. O kan ka kɛ. Buse. Mais arabu ma se k'o kɛ dɛ. Wa an ka karamɔgɔw fili ka taa de. Bu fili ka taa hali sini b'a fɔ. Kabako. Ni Nuha ta bɔlen a la nkalon don. Wallahi. Tiɲɛ tɛ dɛ. Nuha ma yɛrɛ wulula a ka bon o ma. Wallahi a ka bon o ma. Nuha b'a yɛrɛ kalama o ma. Tiɲɛ don. N ko Jibirila bɛ jigin a kan a bɛ ko kalama. Siga t'o la. E yɛrɛ ni Ala cɛ an ka Nuha bila pewu. E ka t'i sigi misali la Buguda la sisan. E taar'i sigi sɛnɛ kama. Bon i nana i sigi sɛnɛ kama. E nana ye muso man kɛnɛ. I denw de ka kɛnɛya. I ka baganw de ka kɛnɛya. Sanji tɛ ka na. E ni Ala cɛ. O yɛrɛ hami n'o gami n'o tɔɔrɔya. O bɛ tɔ to i la. Abada. O tɛ diɲɛ mɔgɔ ɲini ya. Ala ka kira san 150. A bɛ ka mɔgɔw waaju. Muso sɔn dɛ, denw sɔn dɛ, kabila si sɔn dɛ. Diɲɛ bɛɛ maa min sɔn maa 80. O taara yɔrɔ wulilen na aw ni Ala cɛ kunkolo kan ka sɔn a ma. Abada a t'a faamu. Bon o ye nkalon da Nuha la tiɲɛ tɛ. Wallahi. O ye ta bɔlen a la. N bɛ dɔwɛrɛ d'i ma ka tɛmɛ sisan. Ayiwa. O ko a tɔgɔ de ko Nabila Iburahima ko o ye nkalon tigɛ k'a ma boli kari. U y'o fɔ. U ye nin fɔ kitabu yɛrɛ de ko ten. Nkalon don. Ko Iburahima ko o taatɔ u ka mɔgɔw taatɔ boli sɔnyɔrɔ siɲɛ. Ko Iburahima ko k'ale tɛ taa boli sɔnyɔrɔ siɲɛ. K'u taara k'a to. U taalen k'a to k'a ye jele ta. Ko ka taa don boli so kɔnɔ ka boli bɛɛ kari. K'a to boli kumaba ye. Ka jele gulon k'a la. K'u nalen ko Iburahima ye nkalon tigɛ. Ko ale m'a kari k'a sɔrɔ a y'a kari. Ko nkalon ko lahara don ko Iburahima dati don Ala wele la. Surunali la mɔgɔw ɲɛ ko o nkalon kama. E k'i hakili jɔ fɛn dɔ man. E ni Ala cɛ. Nabila Iburahima. Ala de ko ale ma ko Kalilulayi. Ni Ala teri de ye e ye. Iburahima. Siga t'o la. Ala de ko Iburahima cira san 1000 o y'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ bɛ nkalon kan. Siga t'o la. San 1000 ko tiɲɛtigi tɛ yen. Diɲɛ tile bɔ na bi yɔrɔ bɛɛ. Ale cira o sanga la. Setigi min bɛ o don o de ye Namuruza ye. Ale ko ale yɛrɛ Ala ya jama bɛ sa yada mɛ. Iburahima fitini wulila o sankɔrɔ ye. Ala ka kira nabi ɲuman in kira ba in ale bɛ fɛ ka dalilu jɔ kafiriw de la. Wallahi siga t'o la. Ni dalilu wɛrɛ ye. Tiɲɛ don. A ma taa boli sɔnyɔrɔ siɲɛ mais a ye jele ta tiɲɛ na a ye boliw kari. A ye boli kumaba to yen a ye jele gulon k'a la. A mago bɛ ko dɔ de la o. E ka n kɔnɔ n k'a ɲɛfɔ sabu ne bɛ Iburahima dɔn. Mun kɛra sisan kafiriw nana min kɛ u nana sɔrɔ boli bɛɛ kari la k'a to belebeleba kelen ye. U taara fɔ masakɛ ye. U se k'o ma ko jɔn y'o kɛ. Dɔw ko mɔgɔ tɛ nin kɛ ni Iburahima tɛ dɛ. Ko ale de b'an ka Ala lagosi don o don. Ko k'a wele. A welele ka na. Arabuw ka kitabu ye nkalon tigɛ nin yɔrɔ in na. Mais n bɛna min f'i ye o de ye tiɲɛ lahara ani cɛ bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ Iburahima. Ala ɲɛkɔrɔ kɔni. Iburahima ko a ko kafiriw ma u y'a ɲininka ko e de y'a kariya. A ma fɔ ayi a ma fɔ ɔhɔ. A ye mun fɔ i tulo ma jɔ. A k'u ma ko o tuma ko a tɛ boliba ɲininka a k'a kariba fɔ wa. U ko ayi ko a tɛ kuma. U ko k'a tɛ kuma. I k'a tɛ kuma. Ko Ala ba in a tɛ kuma. A bɛ fɛ ka kala dɔ de k'u kun. Ala a ye ne faamu sa. Ko a tɛ kuma cogo di. Mais ko a y'a fɔ k'a ka a bolo siɲɛ a tigi la. U ko k'a tɛ se ka bolo sin kɛ. K'a ka kunkolo kɔmi dɔrɔn. Ni ne don a k'a kɛ tan dɔrɔn. A ma s'o la. O tuma Iburahima ko sisan. O tuma n b'aw ɲininka o. N'a y'a sɔrɔ ni belebele yɛrɛ dimi m'a kɛ. Den fitinin ninnu gari don. U ko k'a tɛ se ka lamara. A sɔrɔla ka na fɔ sisan ko fɛn min tɛ se ka kuma a tɛ se ka taamasiyɛn kɛ a tɛ se k'i kunkolo kɔmi wa a tɛ se ka dimi yɛrɛ aw dun ko k'o ye Ala ye o ma k'o ye mun Ala ye. U sɔrɔla k'a minɛ ko kuma tɛ nin na bilen ko sakɛ k'e de y'a kari ka tasuma ɲini sisan k'u b'a fɛ tasuma na. O tariku tɔw bɛ yen u ye tasuma ba minɛ ka Iburahima ta k'a fili tasuma kɔnɔ. Ala ko tasuma ma ko tasuma ko kɛ nɛɛma ye Iburahima kan ko ani kisi
kuma ina mere tasma kenne mai Ibrahima ka ani kishi Ibrahima bole tasma na ako wallahi ko ala kele ga fugo tasma kenne mai Ibrahima ka ko yana ka ani kishi fo ko nene tunale ko pare billahi Allahu akbar tasma ko ni wala wala nye ko yana ka fo ko ani kishi ko nene tunale ko pare Allahu akbar tasma la kabako me meleka wonna de menini ka fo ay Ibrahima ne de karsay ne de meleka Israelwe te gende nga beta tian ako ne jigida mela ka ta ka boy ne ala sona tasma ka jeni ne no ka ta ka boya ala ka kiram mi meleka o gen meleka wonna de menini ko ni mi mo be de men afonga ke ngi deme ala ka kiram mi yolu gen o bi so galote ke namruzu ya abada atoke eche galo ka bosa wallahi aw ko gandera jarme de bekuti aw ko gungu kirawe galote eche galo de jogo fitini ay abada aw ma so dem mo shila fala ka kiraw e bi kira bre bow wallahi nabla nu haya damne Ibrahima yere kira be fari chindo sikatola me ko e galote galo be minina ay ngalo denna nimbe la goshi kawi wallahi o bla mi laba di makatamisa nde ma do asia be wallahi ba don libali badra laba ejme o ko nabla isa kitabu do bora o kasaka nam mun yo la goshi ko lahara do ko na foro ko isa ka suralike ko isa ba valitisi ko isa ba fo ko ale to jena ko ale ala de ayo me egal blede o ko ne ala de anin ne ko ne ala de fangele no ay kelonde men mo ko ne ala de ne ma fani ala de ma eske ne ka durumbola ay ga foito ya afa isa ya ala de isa yere kuma ale abange do ko ale ta ala de chindo sikatola anna Abdullah ne ta ala de ni wallahi ala ka sonu de woloma isa ne vo aka mo we awolo do Allahu akbar kabako o ka famu la lahara ay ka be fo ka ban ta ala de ni ne ala ka ni de ala ka kira wallahi oh ni ma fosa ni bora men be ko fe ko lahara ko da ta rasulullah sabu ko yakat uta don sare Musa ta fana bete kun ka manana ka onda kiro la ku doga wallahi ne ka ko de of ma onda me bibulula nga onda nde machila ay andando la onda nde Yohana la ay abada kirecho wele ka poe chemiye ko poli Paul était missionnaire kirecho poma Paul adota Paul était missionnaire ni ka ko bade Paul yin nabla Musa ka moy ina fo ne ka kalande wi awe ne be kan au kala ne bole ko e karama wore nana e tago ka kala no minele ko fa o de poli na bele Musa ka moy Musa tale Isa nane amada Isa la maso Isa la poli Isa ka kericho de mine ku faga Isa ya waju ka dese maso Isa talengo kame dodo Bible yɛrɛ ko Paul bɔra Damasi sira fɛ n'o ye Dimasi Paul taatɔ Damasi sira fɛ ko Paul ni Isa ye ɲɔgɔn ye ko Isa ko Paul ma ko he cɛw i bɛ ka min tɔɔrɔ ko ni Isa don Paul bina duguma k'a ko wuli ko i ka taa dugu kɔnɔ n'i sera dugu kɔnɔ i na min kɛ ko o na f'i ye Paul fana wulila ka taa a ye tile 3 kɛ a ma dumuni kɛ a ma jimi tile 4 don a wulila ka sɛbɛnni kɛ kerecɛnw ye point ko la k'o ye Isa ka mɔgɔ ye k'o ye Isa ka kuma barikamaw ye mɔgɔ yɛrɛ ɲɛnama e ma da la e ma tugu a la a tigi talenkɔrɔ kɔfɛ e nana kitabu dɔ gɔ a kan mɔgɔw ka tugu o la o tuma hali ne ko sisan ko ne ni Isa ye ɲɔgɔn ye surɔ mɔgɔw kan ka da o la dɛ o dinɛ kɛlen sugu nga yɛrɛ parce que hali ne y'a sɔrɔ ni Paul ta tɛ sugu ye hali ni cɛ dɔ k'u ye ɲɔgɔn ye Isa ma hɛrɛ fɔ Paul ɲɛna o bamanankan de don Isa ye Ala ka kira ye o belebeleba k'a fɔ mɔgɔ ma ko he o ɲuman ye an bɛ baga kɛ ko he mais Ala ka kira k'a fɔ e ma ko he o hɛrɛ ya o balo fɔlɔ ye a ma filanan k'a fɔ ko cɛw billahi nabla Isa ta fɔ ma bada ko cɛw k'a sɔrɔ a b'i dɔn Isa tɛ dɛ hali ne yɛrɛ t'o fɔ ka e dɔn mi tɔgɔ dɔn k'a fɔ ko cɛw
Kodobeyo. Bo o dimidi. Se namata. Wallahi odo. Dimidi. Ako hey o mun. Cheo o mun. Wallahi. Sabu isa baro ne poli. Che. Awo poli na mo fa ko cheo. Wa toroli. Amage flyer. Awo. Bo kibi ka min toro nido. O so bugan aga mo de fa. Wallahi. Kibi ka chemin toro nido. Che. Do jabu ka toro de o. Wallahi habi ka toro ko. Do a toro du de na ya riga sa. Kabako. O here ya. Ayo te here. Bo ko dabla. Na mo dabla. O here ya. Ya o te here. A dabla. Est-ce que ne puma mo yeble? Abada. Poli fana yere la. We ya foto ko biblu yera foto mi. Poli yere la. Poli bina dugumo. Bo est-ce que ne kun mo no ira kana bi folo. Ay abada tibi. Bo abile. Isa mo tude. Ako wuli. O mi fabi o de. Wuli. Sale. Ikatu bi wuli. Ko ta dugu kono. Ni sera ikika ngaminge. Na fima. Asele sisan. Ay shu soba de ke. An kle saba. Atajime ataduni ga tekmo. Kabako. A wuli o de la sa. Aka isa ko kara fai. Me kerito de preka ka kumala. Na ne ko kerito mo wonne da ko sisan. Ngudo do bon ko ni jula che ngondar ni isa nyoni. Nga ko abbe jare mo kono. Nga wa ka jori. O begele ya. Ab mango dine point ke mo ko kelenga na fo ko nya keta. Dine point ko la. Aka bomo. An islamiyya tiketi. Ay. An islamiyya la. An islamiyya shoko doy bi. Sayyidi Sharif Usman Marana Haidara. No go ko ale minye. Min de Qur'an kono. Min de kira ka pumana. O e on Haidara ko te dine doy. Siga to la. O bidda on Haidara dine ko toyi. Wallahi. No kara dine doy. Donna na foka le fe doy mo fuyi. Siga to la. Bon, o ka tunu ngo kara mo min de nano nana. No e shegna Hamada Mola Nyoro. No kwale mi dine na. No ta Qur'an kono. Ata hadisa kono. O yanni aka kalande oni anguwe. Anga ni nyon. No to te dine doy. Ay abada. No kara dine doy. Ere bi ni kunle jado do ke ere fe doy. Ko ala rakuta. Siga to la de. Ndela ko dima ngo kira fatule. Chero nani jokale na mimaye. Kera. Chemi nyo ke bono. Ay. Agwajuli kala bado. Kira ere bolole. Apmi wajuli ke. Kene jala ka kira puma chika ta du chamana wajulla. Me kira sale. Anana ko ale na mimaye. Ko meleke mi bijiki kira ka ku be jel gasa. Kabako. Ko ale na mimaye. Opma anana dini no gano ya. Atoka muslimatu kazabi. O muslimatu kazabi. Ale de ye mogo minnu be galo tigɛ wajulu la olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba ye muslimatu kazabi ye ka taa janema kɔnɔ. Kabako. Sangare. Ayo. A nana diini nɔgɔya ko namara bi bɛn. Sɔni bi bɛn. Jɛnɛya baasiba t'a la. Ko sun yɛrɛ tɛ jagoya bilen. O y'a ɲininka dɔ ko muslimatu. Ko yala ko kira taalen kɔfɛ ko ala ye mun f'i ye sunko la. A bi cogo seyi kɔnɔ alhamdulillah. Jibrila bɔra o don. A ko sun ko wajibi tɛ bilen. Yɔrɔ n'i fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ caman bɛ da la. Jama de donna fɛn in na sa. Cɛ dɔ de bɛ yen o de ye npamuru bɔ k'i den ka gɛrɛ a la k'a to wajulu la ka npamuru jigin a kan k'a ta cɛ. O cɛ tɔgɔ ye Waasiyu. O Waasiyu kelen in sa i bɛ min miiri o Waasiyu kelen in don. Waasiyu kelen min ye kira Mamadu bina kɛ Amza faga. Amza min kɛra silamɛ ye. Amza min sa don kira ko Amza ni se tun bɛ ni Mamadu ne tun bɛ su falen mɔgɔ 72 su la. Kira ko Amza ma ko e de ye sedi su ka ɲɛma arijana na. Kira ko Amza ma ko Amza min y'i faga n tɛ fɛ k'a ye ɲɛ la. Min y'o faga o de ye Waasiyu ye. Mais kira sale a ye kira Mamadu jugu fiɲɛ faga. O kɛra min a y'a disi gosi. A ko lala ko lahara jɔ don ko dɔnna to dɔ ye. N ye kojuguba dɔ kɛ o don n ye kira Mamadu bina kɛ fa. Mais kira yɛrɛ salen kɔfɛ diinɛ bɛna tiɲɛ kɔfɛ yan. Nafigi min fɛ fana n débrouillé n y'o fa. Lala lahara ala na dɔ to dɔ ye. Ya Rabbi ala k'an ka jugumanw to yen. An ka ɲumanw ɲɛ.
sari na me alala yinive bisro anga dakirola anga dakiro ka kitabula me qur'ane labai Chendo sikatola on nanda yohana la ai nema fiye ngo bible mo fonyo wa Chendo yofo ay tamamba debe wallahi bible la nya fiye ngo ko ni sanubina o ya bon ni sanuna kitabu dola nouveau testament ka ko kono ko parkaleti ka bola ko parkale ka bola ko muazu nga halu ya ke jenabai aw ma do ko ni muhammadu ko kitabu dobe o bu bole bible do ko ni isa ko dodo ko isa nana se dugu dola Jerusalem dunala ko isa kalane do ci ay ta duguina ana falide soroye ana ba aku funingana nu yaw nyininga aba fuko isa de aci o bu kitabu do kono kita wara taro fana soso ko ke dore ku min la toye kawako me an wolu betoy bible yere na bi kala enyana ere ba do ko ala mangate zirida zana kuma togolo nyon zanve halu ni nyon dekle wallahi sikatola dodo cedo nana dodo o nana fo matriye he nebe chewo nebe minyini o de o ne bagani pan ulden na kashi ene mwe zirido ane ko ko zade o ma dire tununu bolo pew ka to ke togode wallahi akemo eboy nga Muhammadu ko halale ka dine ko na ba dodo pew ko to to koy tabako amin rabbi lete ko dodo ko dine islamiyai ko ina duguni dugiyala ko fatiha era do matisro bismillah fola dolina Allahu akbar adamne me don doni be tabako ni ko wole tabako me nem sega isi harawra ke moyna aywa min de fatiha kala ni jalay aywa anyafo bismillahir rahmanir rahim fola dolina okute nem sega aye okute ni ka yila aywa nga kira mo fode akode ko fatiha kina duguni dugu yala ko jeti banfio ate fatiha kala masroyi menem sega foko mo kira e kodomade takdiro be kira ka pumala mano yo bala puma bawde do wallahi am sega ye kira mo be fatiha kala nyine minye ite mo soro mi moke sikatola o na keroy en flo sanga de la tane aywa nga na kera akala ninje larabu kala no be ko wal be go jena kleflake Chendo sikatola Pakistan talon ni Qatar talon numbia Kuwaiti talon ni Magan talon ni Madina talon bia Chendo ni fi kashi akala ni jafe ko lu to akoni amana ke togo kai naf kleflaka mulia mena kera bismillah la nyini bismillah re modo bo kono iyaka nabudu alambe de batu wayaka nastayno alambe de manyi de fe amaga de manyi ni bolu fe abuga de manyi shetano fe abuga de manyi jine kafiru fe abuga fere batu min da alay wallahi akara bara sare glera ala ka nguna ja amin limne jose no islamiyere ala dana piyowe idale ko fe alala ka dala ka melekawla ka da kitabu jiglela on day qur'anay ko ka dala ka kirawla ka dala muhammadu e kira labai wallahi muhammadu labai sikatola ka da kirawla wallahi cikun fuyi ta kirawla ko an ga saka balu herela Chendo sikatola an ga nan yontuno wallahi nayi mugo tuminna ai sabo nana kira yoro dodo muhammad sallallahu alaihi wasallam ogo kira mo ko muhammadu ko jurmu jumbe ni ya kesisa abistare la sisa jenaya wa kasara lahara ko e munjurumu atro kira no maledo kira trabazura ka wuli kisi muhammadu nya salo sige kira ko sabo ma akwa ka do ko tunyoni ko tibla shinna aywa ko wallahi nim mogo ka barakara nitunyoni mogo de motere ni o nitunyona efe ko jina ya bisraila telma nina wallahi na yifana Allahu akbar ka nitunyona aywa ka tori nyama dakala sebene dala muri jugu ni somo jugu bi kle kake Chendo ka mishi nyama jini ubi kle kake Chendo ka banya nyama jini kan tori susu anyama kono bara jugu kelaw nim bebe tasma kono sikatala be nim betu ni
ani kabago sada wallahi barajugu suya bebe ka kebe ina ratifti wallahi bonniye oluwe mogo yere mogo do bi mogo bla ladala cindo regli la kalula bola fi nitke sikatola janfani juga ni nyonta che wallahi kacha nde kabago ye kabakodo nyonto nyonlati wallahi tuyoni ay ala bi cirige do mi ko forone ko kana forone kele musa ka forone ka fo ka kafri ala ma fo fiu ka ko ay ala ko majale ay cindo ne te forone ko ga mogo ma ko anna rabbukum bun ala ne diyaw ka alay ne te ala wara dolon ne te sambina ne abuka dum fola ta ko me muna ala e musa ci ama ala ko musa naya nam forone ya dara bi de ci ay mogo tunu okay tap ma fe aywa ano kaka tuni mashiba ide wallahi amai boni dine tigi minyanga bi mayala je nam tuni hage mba kono famo be nga fanon direge fama gele bi sega million ngeme shegi ndi tourner ya ko na enveloppe la bangla jamano kono hali bi anga kara mo danga to de kurane bulu ka blonala ni kurane kale ga fama tiche e kafiri e de fama dama ay abada ale madame na asro ko muri bi fama di mama muri ke rep mi ke fama yo anega ba le lawo me ala de bi mo ka he sababu be ko la ma kana chini kala angura shi chenna amai ko ga da ala ka kirewla aywa nanda me kire mamadu la oti fo fanya kami bauma sikatola kire dana de ti wallahi me mamadu dundana yare kaba ko batere billahi mo ka ga da kirela ci sabu ni kirete mo shite don bala savate to kalnate philosophie doctorate scientifique minga manga seraga sange me fla soro jena na mawuli ay o mo madda fo muhammad Allahu akbar il faut faire voir awulila libali mo do dimanche san docteur nana ni nivakini nam kabe suma frage o ma sasa ci o docteur kelen nunu nana fo sasa ko nivakini bi bi dim bla mola kabako ata fla fole ya wallahi scientifique docteur kelen veke abillahi olu nyonje titre sambi sawaka kabako ande kabako daire wallahi ko nivakini bi mogo foka fo mogo do ya ta ku gira fala ci muso do kono ta do we dem ko nguna la ku fa mallaya subhanallah mais olu dum ya fo donna ko nivakini bi suma frage mogore nana fo ko docteur kelen nu mogore ma fo de o docteur kelen nu ngo kun ka mogo fa ama wuliya o nyona chama de be Allahu akbar wuli bali de muhammadu yi wallahi ale ka kuma foli sabba kele keme nanni ko mais halibi na fora sisa ibaye kuma akara sisa wallahi sikatola ibi kira ka kuma mbarabo mais ibi yera mbarabo ne ta kira ka kuma te wallahi sikatola dodo navigate de la ko ke ala o do mo dongile e kira ko sabo mo ko na wula so mala fe ko abi fola ka bar folo me ka bo do sabo ko kutado ko bara do be ko ni wula folo ni islam boras no wala ikanga mumbarake aywa sare nyefo ni yere ke jo poésie jama bay ngun sisa ko ni islam kunna ka bos no wala so mala fe ikanga folo ka munga folo ni o fo sisa nyobe nyom de sikatola ni misiri yɛrɛ falenba ni datugu mɔgɔw dala ka mamuru ta k'i jɔ dala ko ni min y'a sɔrɔ bi tɛmɛ ni min m'a sɔrɔ min kunkolo tigɛ bilahi hali alimami b'a kunkolo tigɛ e bɛ se ka min ye dɔrɔn ko ka seli kɛ ayi ko tɛ o ayi o tɛ ko ni wulila sɔgɔmada fɛ mumuni ka fɛn fɔlɔfɔlɔ kɛta o ye mun ye ala mamuru ye dɔgɔtɔrɔ ye sa kira ko ni wulila k'i ka fɛn fɔlɔfɔlɔ k'i k'i tɛgɛ fila ko k'a jɛ Mamadou Den Bale wallahi sari sawa ko muna kire ko sabu ko mɔgɔ t'i tɛgɛ si yɔrɔ dɔn wallahi wace nafigi dɔ ko ko Mamadou yɛrɛ ko fata t'a bolo k'an b'an fara ɲɔgɔn kan ka ban ko bɛ taa kuma tugutugu ɲɔgɔn na ten kuma baribari ɲɔgɔn na ko mɔgɔ tɛ bolo si yɔrɔ dɔn ko bolo bɛ si yɔrɔ jumɛn ni bolotigi kɛrɛfɛla tɛ ala ko baasi tɛ bolo tɛ si yɔrɔ bolo tɛ kɛrɛfɛla ko n bɛ ta si yɔrɔ wɛrɛ la su na ayi o su bilahi o cɛ nafigikɛ in dalen gɔrɔntɔ la a ka so a wulila
fajiri dafe Nam. abi wuli duro fajiri dafe min do dugja amina ko Aywa. a wulila k'a sɔrɔ a kinimolo a numumolo a fila bɛ sɔɔri me fa kɔfɛla la billahi a kɛlen k'a bɔ bo kɛmɛ k'a bolo bɛ nɔrɔ ko Subhanallah. o sira yɔrɔ O sira yɔrɔ la. Mamadu tɛ sɔsɔ Wallahi. ala ko n ka kira Mamadu tɛ sɔsɔ fɛ Siga t'o la. aw nafigiw b'a ɲini ka lebu yira kira la n'a y'a kɛ ne mɛlɛkɛw bila n'i bolo sɔɔri kɔfɛ Wallahi siga t'o la. Mɛlɛkɛw ye baara kɛ. billahi et puis b'a dɔn bolo in Ah. bolo in ne donna walahi fo nɛgɛ donna Ah. a bɛ n'a fɔ u yɛrɛ de ye fɛn in muɲa k'a sɔɔri fɔlɔ quoi a bole kɛmɛ k'a fila bɛɛ fa et puis a fila bɛɛ e yɛrɛ k'i miiri sa bolo fila ka kɔfɛla sɔrɔ o bɛ kɛ cogo di O ka gɛlɛn. ayi hali bolo kelen t'a sɔrɔ Siga t'a la. k'a sɔrɔ fo ka don a kɔnɔ Ah. i ala ye subhanallah a mɔgɔ o mɔgɔ ye kira dɔgɔya ala b'i dɔgɔya Wallahi siga t'o la. bon Mamadu de dalilutigi mɔgɔw kan ka da kira de la Tiɲɛ don. o kira kelen in ko sallallahu alaihi wasallam ko n'an bɛ taa ɲɛgɛn la k'an kan ka min kɛ k'an b'a dɔn wa sababu ko ayi Nam. ko wa n'a bɛ taa ɲɛgɛn na a b'a tɛgɛ fila ko Aywa. o tɛ kira ye Awɔ. an ka kira bila Aywa. ne yɛrɛ ye wajuli kɛ ne ye nin fɔ dugu dɔ la n ko n'a bɛ don ɲɛgɛn na n ko a k'a tɛgɛ fila ko cɛkɔrɔba dɔ taara ne lagosi ye ko ne yɛrɛ kɔni ko fata banna ne bolo pewu sa don ɲɛgɛn kɔni tɛgɛ fila ko k'u kabini ne ma wolo k'u tɛ ɲɛgɛn la kɔrɔ ko ye wajuli ya Aywa. ale ye nin fɔ a bɛ dɔn a bɛ na nɔ sisan ale ye nin fɔ don min bilahi o don kelen ale ye baara dɔ kɛ foronto la quoi mais a ɲin'a k'a tɛgɛ ko a taara yen fɛ a kɛra cogo di ne taara a sigi kabini dɔ la a tilalen ko banakɔtaa kɛ la a sɔrɔla ka minɛn ninnu ni yɔfɛta ninnu k'a bɛɛ tereke ni tɛgɛ ye a forontobani bilayi cɛkɔrɔba ye kulusi bɔ ka fili ɲɛgɛn kɔnɔ ka muso wele o ma sɔrɔ yen baarakɛla bɛ yen k'o ka na ni safunɛ ye joona ko don ɲɛgɛn o don ni safunɛ y'a kan a y'a tereke minɛnw na selilakaji banna ko k'a faga di a bɛ worokolo fila tɛntɛn a bɛ dɔ kɛ mɛ a bɔlen a y'a fɔ a terikɛ dɔ de ɲɛna o cɛkɔrɔba dɔ fana ye san 70 dɔɔnin ko mɛ ko n'o y'a lakalilen k'a tɛ yafa o ma dɛ parce que ko a m'a fɔ o ɲɛna ko k'a fɔ ɲɛna dɛ mɛ k'a y'a fɔ o ɲɛna dɔrɔn k'a yira ko cɛnin kɔni bɛ min fɔ ko tiɲɛ don mɛ an kana nin bɛɛ fɔ a ye bilen an kɔni an ka tugu a nɔfɛ bon a tora ka tugu ne nɔfɛ ka taa ne fana tɛ sɔn ka fɛn fɔ bon mais min fana y'a fɔ ne ye ko bon ko ale bɛ min fɔ ne ye ko ne y'a lakale ko ne kana a tɔgɔ fɔ dɛ ne ko bon ko tɔgɔ ko t'an dɔ la ka kɔrɔ ko bon ko n kana lakale ka dugu la a ɲɛna n'o tɛ n'i y'a lakale dɔrɔn k'a bere bɛ jigin a la tuma n fana ye lɛri di ma ko ni ala sɔnna a bɛ sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan n t'a lakale ale taara a bolo furunuma kɛ ka minɛnw ko ka worokolo fila tɛntɛn ka jaka dɔn ka pɛnpɛn dɔn a ye fɛn bɛɛ dɔn ɲɛgɛn kɔnɔ baarakɛla bɛ yen k'o ka don ɲɛgɛn kɔnɔ safunɛ joona a bɛ ka dogo min bilahi i bɛ kɛ cogo min yɛrɛ k'o ka don joona ko maa bɛ maa ye k'i to ta e tɛ maa ye den n'o tɛ mɔgɔw bɛ yen dɛ mɔgɔw b'ale ye n'an bɛ ala la o tuma ko an ka da kiraw la o kɔfɛ dun k'o ka da lahara ko la lahara lahara bɛ yen sa bon lahara yɛrɛ dalilu ye min ye ntoga ka wuli o de ye sagakunu dalilu ye yɔrɔ sagakunu ye kabakoba ye bon i mana keguya cogo o cogo n'i taara k'i bɛ t'i da ka sunɔgɔ i sunɔgɔ kuma i tɛ bɔ o kalama keguya t'o la dɛ i bɛ se ka ɲinɛ ka nɔgɔ ten bon i kunu kuma ni mɔgɔ min kunu i bɛ bala k'i ɲɛ yɛlɛlen ye hali t'a kɛcogo dɔn bon o tuma ala min y'i sunɔgɔ o de y'i kunu o ala de ko n b'i faa n bɛ tila k'i kunu e ko cogo di kabako tɛ ninnu i bɛ sunɔgɔ so kɔnɔ yan ka sogo k'i taara faransi avion bɛnna ye kɔgɔji la avion mɛnɛna ka bɛɛ sa e yɛrɛ sara sogo bɛɛ la ka wuli kun k'a sɔrɔ i ma taa diɲɛ yɔrɔ si e kunkolo y'o faamu ala min y'o kɛ o de ko n b'i wuli lahara san 50,000 lahara bon lahara dalilu fana dɔ ye min ye ne ye fanda ye e ye faamu ye e ye ne tɔɲɔ ne ko ne ye n da to ala ma se tɛ ne ye
ni fana fandai ni wartigi ni fana o tunyo ni ko ka tatu alama nani ni fanda ya tatu alama an dele lahara ala ka fukale kuma klula o se ka ga manga bi wuli de manga bi wuli ko ni kele bo otuma an fana tala aljina na doro nani ali yalando wartigi mi an tunyo ko sebani on yalando aljina na on no wartigi dazola ka bernya ko ni anna bereta kamo kawlu kunji ala ko lahara ko nyom fo wonyate nga nyom fo wonya ko korole o korole lahara ko di tala fanga da lahara la